Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Ala ma jɛnna ka bɔ a ma, a ko Ala kira ko, Ala ma kisi ni nɛɛma jidira a ma: من قال كل يوم وليلة لا إله إلا الله الملك الحق المبين. Ni maa ma don o don i ko لا إله إلا الله الملك الحق المبين، لا إله إلا الله الملك الحق المبين, n'i bɛ to ka nin fɔ don o don siɲɛ 100, Sayyidina Ali de ko ten, مئة مرة, siɲɛ 100, كان له أمانا من الفقر وأنسا من وحشة القبر واستفتح به باب الغنى واستقرع به باب الجنة. ذكره عبد الحق في كتاب الطب النبوي. Ko maa ma n'i bɛ to k'a fɔ لا إله إلا الله الملك الحق المبين siɲɛ 100, a bɛ k'i ye hakililasigi ye fantanya la. Kelen, kaburu ɲɛnafin, a bɛ kɛ ɲɛnafin bɔbaga ye k'i to kaburu kɔnɔ, a bɛ ɲɛnafin bɔ. Fila, nafolotigiya da, i y'o dayɛlɛli ɲini ka ban, a bɛ komi i y'o kile sɔrɔ ka don o la ka dayɛlɛ, i bɛna don a kɔnɔ. Saba, a naaninan, واستقرع به باب الجنة, alijinɛ bonda, i bɛ k'o kɔngɔ a tɔ tora sa, u ka dayɛlɛ i ka don yen. Sayyidina Ali ko kira ko ten ko nin fɛn naani bɛ لا إله إلا الله الملك الحق المبين siɲɛ 100 la. لا إله إلا الله الملك الحق المبين, n'i y'a fɔ, o ye garantie dili ma fantanya min b'i ni Ala cɛ tiɲɛ don o don dɛ. O tɛmɛnen kɔ, a bɛ a b'i hakili la, a b'i i ɲɛnajɛ ka bɔ kaburu ɲɛnafin na, parce que wajibi ye don bɛɛ bɛ sa, don t'i don. N'i donna tuma min, ɲɛnafin min b'i sɔrɔ yen, ɲɛnafin bɔbaga ye لا إله إلا الله الملك الحق المبين. N bɛ ka nin min fɔ, a bɛɛ ye Ala kelen pe de tɔgɔ n'a mankutu ye. لا إله, ma wɛrɛ tɛ, إلا الله, fo n'a kɛra Alahu taala ye, n'o ye kamanagan masa ye, الملك, ale de ye masakɛ ye, الحق, ale de ye tiɲɛ ye, المبين, tiɲɛ min kɛra bangebaga ye. Ala ka masaya dalen bɛ kɛnɛ kan wa ni fɛn min dogolen don, ale de b'a yira i la kɛnɛ kan. Siɲɛ 100, su ni tile, كل يوم وليلة, a y'a fɔ ka d'a kan من قال كل يوم وليلة, don o don ani su o su. Sɔgɔma nin 100 kɔni tɛ foyi ye, parce que ça ne prend pas 10 minutes. A b'o cogo la, fitiri ni safo cɛ, i b'a k'o kɔnɔ. Safo selilen kɔ, i bɛ dugawu min kɛ sani i ka wuli ka safi witiri kɛ, i b'a k'o kɔnɔ. Walima n'i deli bɛ dugu tilama wuli la, i bɛ wuli k'i ka nafila minnu seli, i ka nafila seli ka tila, i bɛ dugawu kɛ, i b'a a k'o kɔnɔ. Ala ko kira ma, a ko: فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل.